nin b'a a kɛ hélicoptère gazelle 5 ye pari ye mun di ka hakilila mun ni a bɛ wele ko ka lakɔkɔli kɛ hélicoptère ale koɲa la Niger finitigilakaw ma ni Faransi ye nafolo mugu min don ye a bɛ taa fɔ euro miliyɔn 24 la ni laseli kɛra Sylvain Ité fɛ ni ale ye Faransi ka lasigidenso o ɲɛmɔgɔ ye janjo dɔ sen fɛ mun na u ye pankunu 2 di arabadon Niger finitigilakaw ma Niger saradasiw ka minisiri ni o ye Alkasum Indatu ye hélicoptère dili hakilila fo a y'a yira k'a fɔ ko nin b'a danganiya k'a fɔ ko Faransi ka kɔkɔrɔma doli ni siga tɛ mun na ka ɲɛsin Niger jamana ma jatigɛwale kɛlɛliko la minisiri a ye foli kɛ fɛnɛ ka d'a ka baarakɛɲɔgɔnya mun bɛ Niger finitigilakaw ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ mun y'a to a ka kuma la ko Tilaberi ni ale bɛ jamana tilebiyanfan na ani a bɛ danbɔ ni Mali jamana ye ko sɛnɛkɛlaw sera k'u ka sɛnɛfɛnw sɛnɛ basigi kɔnɔna la ɲinan san kɔnɔna la ko jadi siganamɔgɔ minnu bɛ yen k'olu tun ye dankariliwale firi nin yɔrɔ in kan kabi san 2021 ka nijuguya firi faso jama mɔgɔw kan u ka duguw la an'u ka foro kɔnɔnaw la ko mun tun nana ni baloko dɛsɛ a yɔrɔ la. À travers le département de Dosso pour finir au nord.